Mama. Liti. Bonsoir. Korbasti. Basi. Sumube. Ala ka tile yɛrɛ di. Amina. Ala ka laban ɲuman d'a ma. Amina rabi. Ala ka kɛrɛsɛ ɲuman di. Amina. Ala ka na bɔ an ka hɛrɛw kɔrɔ. Amina. Amina. Se. Laga do mu. Amina. Laga do ni so. Amina. Laga ni ngoro. Amin. Laga ta fanda. Amina. Ni vi mori jogina ni accident na. Ya Allah. Ne ko e ni mun de sera ɲɔgɔn ma i mun kɛtɔ de ye accident kɛ. Ma i b'a dɔn ne kɛnɛyara nana ne fɛ ka mobili in yɛrɛ feere yɛrɛ de ka mobili wɛrɛ san quoi parce que depuis ne ye mobili in san diɲɛ don o don accident ne mana kɛnɛya cogo o cogo accident. Ni mun kɛ Ala la sa han ne denkɛ kelen ni n jigi
Livie ni bɛ taa dɔɔni sa ni ma dala ni e dɔgɔnin ninnu yɛrɛ de kelen tɛ ka t'e ɲɛɲini o. Maman. Ŋaniya ka jugu ko Livie. Bon, a bɛ se ka kɛ ne dɔgɔnin ninnu ye. Comme a bɛ se ka kɛ u yɛrɛ bamuso ye. Min yɛrɛ kɛra sababu ye ka papa faga. Parce que ne hakili b'a la. Papa tora accident de la. Donc, comme ne yɛrɛ fana bɛna papa tiɲɛ ta, ne de bɛna sen da papa sen na nɔ la. Parce que ne jogo ni papa jogo bɛɛ kelen. Dabali in fɛ ka segin ne ma tuguni ka ne faga. A bɛ n'a fɔ dabali in u y'a don yɔrɔ min na, dabali in ma bɔ. U bɛ fɛ ka papa so ci de. Ne kɔni ye min ye ko in na, o y'o de. Livie kɛ, a mana kɛ dabali o dabali kɛ, bilahi i ba terijugu den a bɛ kaburu kɔnɔ san m'a sɔrɔ mɛlɛkɛw wala ka pemelekuru da kunna. Ko kabi muso in furula i fa ma quoi. E ma ye a teri de taara n'i fa ye. A fana donna mobile de kɔnɔ i fa nɔfɛ dɛ sɔgɔmada fɛ u ka wuli k'a bɛ taa ka dugutaga la k'i panpan ka don mobile kɔnɔ alors que turu tun bɛ ne de la. A filɛ accident kɛra ale ma bɔ a la, Jara fana ma bɔ a la. Han halisa kɔlɔlɔ filɛ e nɔfɛ nin. I ma dɔn i joginna. Allah. Ne ko maman. A den ɲɛma nɔgɔsilen ninnu yɛrɛ u bɛ bɛn ba? I dɔgɔnin ta tiɲɛni ninnu ko tɛ ya. Safi ni David. E Livie ninnu kɛlen don ka sɔnja da ne ka bi. Ke sɔnja? Safi de bana baara sugu bɛɛ ma. Ka wuli o donna sɔgɔmada fɛ k'ale kunkolo bɛ k'a dimi. K'o kɛ bana ye k'a ban fɛn bɛɛ ma hali ni dumuni ni y'a d'a ma a b'a fɔnɔ. Ne y'a ta ka taa fili dɔgɔtɔrɔso nin na yen nɔ parce que ni m'o kɛ mɔgɔw bɛ na fɔ ko n ka jugu a ma. K'a sɔrɔ bana t'a la a b'i fɛ k'i ban baara de ma. A bɛ min? A fililen den don dɔgɔtɔrɔso la ne taara bila yen nɔ dɔrɔn a ka ordonnance sɔngɔ na ka fɛ bɛɛ b'a yɛrɛ ka ye. Ni mɔgɔ min ye nin kɛ n b'a fɔ ne de bɛ k'a furakɛ parce que e yɛrɛ b'a dɔn sigida la yan. Adamadenw mɔgɔninfin tɔgɔ tiɲɛ man go. E mais Safi sɔnja bɛ ne na bi. I jo b'a la payi. Yan'a ka tila o ordonnance san na. A na dɔn k'a fɔ ko bana minɛ ye fɛn min ye. Ko mɔgɔ t'a nkalon da i yɛrɛ la. I b'a dɔn ne bɛ ka siga min na. I b'a dɔn ko doyen cɛkɔrɔba min filɛ kɔfɛ o denkɛnin dɛ. O ye o ye o bɛ dumunitɔ de bila ka na di Safi ma. Ni Safi kelen tɛ ka taa yɛrɛ d'u ma ka kɔnɔ ta kɔni. Allah. N tɛ ni o sɔnja ye. N ye David de bila ko David ka taa nasɔngɔ ɲini ka na di a wotoro la dɛ. Nin y'a tile ɲɛnama saba de. Livie i tulo bɛ nin na. Tile ɲɛnama saba. Ne ma David ye ne ma n ka nasɔngɔ ye wa ne ma wotoro ye. A sara wa a balola ne ma ɲɛ foyi don a la. Nun kɛlen don ka ne sɔnja bi. E k'o di maman? E kɔni t'a fɔ s'il te plaît ma kɔnɔ. E kɔni t'a fɔ ko David balokun ko dɛsɛlen don ka nasɔngɔ di e ma yan. Wa ma dɔwɛrɛ ɲini a fɛ ko 2000. K'a ka taa wotoro boli ka na 2000 di yan dɛ. Tile ɲɛnama saba ne ma David ye ma wotoro ye. Ko nin mɔgɔ mana wuli quartier kɔnɔ ko ne de ka farin ne de jamanen don ko Jara muso min fatura ko o kun sabalilen don o muɲunen don. Ni sabalilen don ne muɲunen don a den jumɛn bɛ ko min sen tigɛ fara ci. Han u ko ne min ka farin Livie. Mun bɛ tɛ min kɛ ne ye. I ye mobili sɔrɔ denmisɛnniya la. I b'i ja denmisɛnniya la fɛn min ka di i b'o kɛ. U ko ne de dun ka farin. Dangaden fila ninnu walahi bilahi ninnu kɛra u ba yɛrɛ de. Ayi i b'a dɔn fɛn min ka n dabali ban n yɛrɛ jeli tigɛlen don fɛn kelen min na. David baloku David ɲɔgɔnna bɛ jɔn bolo du kɔnɔ Bamakɔ sigilen yan bi ko o masa bɛ tila ka hami nasɔngɔ ko la. David ɲɔgɔnna jɔn bɛ mun ye masaw bila ka taa Makan heji la. Ni ne ka Makan taga danna ni man tɛ ni si kɛ Mali la yan nɔ tɛ taa Mali. Ne ka Ala kana siri David la dangaden. Ne bɛ mun ya? A fa bɛ fugaridiya de la a ka wari bɛ ka ɲini ka di musokɔrɔba de ma. A ka wari bɛ ka ɲini ka di musokɔrɔba de ma. O de fɔra ne ɲɛna ko n'a ye wotoro boli dɔrɔn k'a bɛ Ala de minɛ ka taa jaba feerelaw fɛ yen nɔ dɛ. Ka taa molobaliya kɛ yen nɔ wa quartier mɔgɔtigini bɛɛ de bɛ girin David kan. David parce que a bɛ 20 ni 100 de di mɔgɔtiginiw bɛɛ ma. Depuis a bɔra du kɔnɔ a ma na fɔlɔ. A ma segin. Problème t'a la n'a donna du kɔnɔ a b'a dɔn k'a fɔ ko ne fana ye cɛ min ye. Livie ni m'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Ne bɛna n yɛrɛ yira la a bɛna ne dɔn ne ye cɛ kelen min ye fana quoi. Ni m'i yɛrɛ jira la ni ma ci k'a ci fo k'a bila su bila yɔrɔ la k'a yɛrɛ k'e de du denkɛ fɔlɔ ye ko Jara ka tiɲɛ tabaga ye e de ye. David Livie nun kɛlen ka ne sɔnja bi dɛ Livie. Kana na n tɔgɔ wele David na sa. N sɔnja ko jugu tɛ den barika bannen mɔgɔ bɛ mɔgɔ tɔgɔ i den tɔgɔ wolo la. Maman e kɔni b'a dɔn ne ye cɛ min ye ne ye cɛkisɛ de ne ninnu tɛ se ka kɛ kelen an tɛ se ka pari ɲɔgɔn ma yɛrɛ. Mais fɛn fɛn ko in na quoi i b'a dɔn ne de don wa parce que ne de ma n jɔ n jɔyɔrɔ la o de bɛ ka kɛ quoi. Mais i kɛ pewu ne nalen min filɛ nin alhamdulilayi quoi n nɔgɔyara quoi donc joli nin bamananko nin bɛ ban sisan dɔrɔn
u bɛɛ mina fɛrɛ ɲini ka ko bɛɛ lajɛlen na n'i sigilen don wuli k'i jɔ dɛ David sinon Isafi o mina fɛrɛ ɲini ka ko bɛɛ lajɛlen na quartier bɛɛ bɛ k'a fɔ ko David de kan ka ni Jara ka tiɲɛ ye quartier bɛɛ bɛ k'a fɔ ko ne ni n den k'anw de ka farin k'anw de ka jugu wa bɛɛ y'a fɔ de ko ne de ye baara jugu kɛ ko walasa ne sinamuso ka to accident na ko walasa ne denw ale denw ka sin ka bɔ tiɲɛ na le vieux n'i ma wuli k'i jɔ i jɔyɔrɔ la mangoya bɛ fɛ ka jigin an ka quartier kɔnɔna na dɛ kuma ninnu lamɛn a dɔn k'a fɔ ko Ala ye den d'i ma ko barika bɛ den min na quoi e ka dugawu bɛ ne kɔ ne tɛ se ka to kɔ cogo si la manamana kuma min bɛ fɔ carré kɔnɔ olu ka kan de olu tɛ se ka don an ka du kɔnɔ o cɛ tɛ yan min bɛ se ka don du kɔnɔ k'i bɛ cɛya kan fɔ ne ɲɛna ne bɛ taa n da dɔɔni ne bɛ ka énerver quoi i ka tagama dɔɔni dɔɔni dɛ dans la vie n'i ma den wolo cɛlasigi la de i bɛ sɛgɛn mɔnɛ bɔ den de bɛ ne bolo a bɛɛ n'Ala cɛ ne ma Jara falen cɛ wɛrɛ la dɛ depuis ne ye Jara dɔn fo bi ne ma Jara falen cɛ wɛrɛ la walahi ne sɔn den minɛ mɔnɛ bɔ den don a bɛna o David e ni Safi a bɛna levier dafalen sɔrɔ bi la n'a m'aw bila su bila la k'a fɔ ma tu dangaden fugari den fila faralen ɲɔgɔn kan sani ka jaabi ko an bɛ fɛ tile saba waa fila sigiyɔrɔ o ma saba tɛ waa wɔɔrɔ y'a daminɛ tiɲɛ yɛrɛ la tan nin tile saba bɛɛ la ne ye dɔrɔmɛ 60 dɔrɔn de sɔrɔ ne ye 20 don dumuni na waati 40 dɔrɔn de filɛ o filɛ ala ko muso ka mun furu so kɔnɔ ka sabali kuma ye tiɲɛ ye parce que a kɛ kun ye min ye ala k'an kisi subahana den dɔ wolola i n'a fɔ e ni ɲɔgɔnnaw bilali foroko fala ka sani i ye bi naani tɛ a tɛna foyi ɲɛ ne mais a ɲɛciba de b'i dɔgɔnin ye min t'i kɔrɔmuso ye Safi a dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ kɔnɔtiɲɛ bana minɛ i bɛ taa bi naani d'a ma a b'a kɛ ka ordonnance sisan dangaden est-ce que bɔ ta tile saba k'i kun fɛ ka na e tɛ se ka na waa fila di ne ma fo bi naani i tulo minɛ n kana perese la dɛ n k'i tulo minɛ e bɛ kɛ mun fugariden ala k'a fɔ k'aw ye Jara de ye ne bɛ ka segin a kan parce que ala ye denkɛ kelen di Jara ma kɛ kunnawoloden de ye depuis o si bɛ e hakɛ la o ye mɔbili san mais e si bɛna san 30 sɔrɔ a ye se ka waa fila di ne ma dangaden fugariden walayi e ya a mɔgɔ na bɛ kɛlɛ bɔ ye o Uma David kamu tahu Parahora ne ye tile joli ti don so kɔnɔ o bɛ tile damani bɔ a bɛ tile damani bɔ yɔrɔ e na ni joli so kɔnɔ 40 fɛn min b'a dɔn ha ni ala ma fara a ba kan a bɛ ba su faga kaburu kɔnɔ yɔrɔ sara dɛ a bɛ tila k'a faga kaburu kɔnɔ tuguni parce que dusukasi ni sɔnja ani kumasuli ni maloya o bɛna kɛ ka sababu ye
fo ka ba nimisa a ka dali la kabo kɔnɔ e ni ala ni kira cɛ e ɲɔgɔnna bali k'u bɛ fiɲɛ bolo k'u bɛ dɛsɛ ka na nasɔngɔ di so kɔnɔ hali 400 hali 500 e bɛ bɔ ka taa tile 10 n yɛrɛ t'a dɔn n y'a tile da dɔ n yɛrɛ t'a tile da dɔ yɛrɛ e bɛ taa tile da kɛ a ba b'i k'i kunfɛ ka na dɔrɔmɛ 40 ka na ɲɛ waga n'o so kɔnɔ hali den tɛ nɛ tagama ni san pɛrɛ cɛ n'a bɔra garibuya la kɛnɛ ma a bɛ sɔn ka dɔn ni 40 ye so kɔnɔ cɛ aw t'aw yɛrɛ mara aw t'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye yɔrɔ aw ye wota bɛ ka kɛ sababu ye ka ne bamuso tɔgɔ tiɲɛ kɛnɛ ma mɔgɔw b'a fɔ ko ka jugu k'a sɔrɔ aw yɛrɛ de bɛ ka juguya de ta ka ɲɛsin ne bamuso ma hali ni mɔgɔw ka ti kuma aw bɛ mɔgɔ bila kuma na bi la hali ni nabara donna aw b'a lawuli k'a bila tagama na tellement que aw dusu kasi den de ye quoi est ce k'i ɲɛ jɔ ne la ka ne ladege est ce que affaire baw kɛ en tant que cɛ hey en tant que cɛden i b'i kunkolo la travail de est ce que tu vois i b'i kunkolo la travail i b'i kunkolo bila fɛnkɛ la est ce que y'a faamu e b'i kun sa cogo dɔ ko muso wa i ye ko taa kari kɔnɔ n tulo b'a la sisan ko musonin bɛ ka girin ka fan bɛɛ fɛ i mana bɔ waa ko dabili parce que i bɛ ka mun ɲini kɛnɛma i bɛ k'o di musonin ma kɛnɛma i tɛ ka na n'a ye so kɔnɔ mɔgɔ b'i so kɔnɔna dilan fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ kɛnɛma i ye n ka kuma faamu wa a dan ka kɛ bi bi tɛmɛnen kɔ ka bɔ a la diɲɛ don o don i bɛ na ni 400 de ye nasɔngɔ i y'a faamu ou bien a bɛ si so min kɔnɔ a b'a sara a b'a kalo sara di kalo mana sa a b'a di i y'a ka kuma mɛn sisan n bɛna bɔ yan n bɛ t'i kɔrɔmuso kama dɔgɔtɔrɔso la Safi n tɛ ala ta d'a ma aw se ka to fugardenya la mɔgɔw ka du kɔnɔ ten san joli ne bɛ aw balo depuis aw ka dɔgɔ fo ka n'aw kɔrɔbaya bi k'aw tɛ se ka foyi ɲɛ ne bamuso ye o tuma aw fɛ ka kɛ kumasuliden sugu jumɛn an bolo yan a ka dan na yala sisan c'est la première et c'est la dernière fois a ka dan na n bɛna mun f'i ye n'i bɛ hɛrɛ kɔ n'i bɛ fɛ ka si ka sunɔgɔ ka ɲɛ bɔ sisan yanni tile ka bi han mɔgɔw bɛ 2000 la sisan est ce que y'a faamu n bɛna taa n ka traitement tɔ kɛ n ka traitement ma ban yanni tile ka bi n'i ma na n'a ye a kɔrɔ k'i bɛ si kɛnɛma ne bɛna nin ko in kɛ cogo di a fɔ nin tɛ problème wɛrɛ kirilen ne da la ne kɔrɔmuso mangɛnɛ k'o bɛ dɔgɔtɔrɔso la tani fana bɛ tila k'a fɔ tuguni ko ne ma na ni wari ye k'o fililen daminɛ dɔgɔtɔrɔso la e levier fana ko ne ka na ni wari ye k'e bɛ t'i ka passement tɔ kɛ est ce que ninnu b'a dɔn k'a fɔ ko ne ye hadamaden ye u t'a kalama k'a fɔ k'u bɛ k'u hadamaden ɲɔgɔn dɔ de tɔɲɔ nka ne ye n ta ɲɛ yira masa Ala la danni masa min bɛ kiiri ɲuman tigɛ a ɲɛ kan ani danni masa min bɛ kiiri jugu tigɛ a ɲɛ kan ne ye nin bɛɛ ta k'aw yira o danni masa kelen de la